Tarata février kalo tile saba sanba fila ani mugan ani wɔɔrɔ DMS TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kan aw ka dun kibaru ni ye o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilila jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni AES jamana ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka jamana in saba yɛrɛ kɔni lakana sabati o ko hukumu de la sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye AES ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kɔni nana opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Akaba zone kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Menaka fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko AES fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ni opération kofɔlen min kɛ nin yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ opération yɛrɛ kɔni kuncɛla ni banbaci wale ɲɛmaa dɔ yɛrɛ kɔni bɔnɛni ye ani na ni yɛrɛ kɔni an ka Mali frontière fanga autorité yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye ka kɛlɛkɛminɛ ɲumanw di olu ma cogo min olu bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na wa u bɛ se ka sebaya sɔrɔ banbaci wale maaw kan cogo min na o ko hukumu de la juma tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali lafasali ministre ni o ye général Sadio Kamara yɛrɛ kɔni ale taara Sévaré localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Mopti région kɔnɔna na walasa ka se ka taa drone Akensi kuraw yɛrɛ kɔni di an ka Mali état major général des armées ma ni o ye général Oumar Diarra yɛrɛ kɔni ye kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye Bamako sigibaa maaw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ den yɛrɛ kɔni na ka d'a kan juma tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati ko muso dɔ yɛrɛ kɔni taara fili deuxième pont yɛrɛ kɔni na ni o pont yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko pont Fadi yɛrɛ kɔni I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min araba tɛmɛnen janvier kalo tile 28 su ni ka dugu jɛ alamisala janvier kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni mercenaire jɛkulu dɔ olu nana fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ka base aérienne 101 na yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye jaabi gɛlɛnmaba kɛ ni ka ɲɛsin ni mercenaire kofɔlen ma an y'a ye k'a fɔ sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni AES jamana ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué min kɔnɔna na binkani wale min kɛra ni ka ɲɛsin Niger ka base aérienne yɛrɛ kɔni ma AES jamanaw b'o binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna ka tila ka u ka jukɔrɔma dɔ kɛ ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ma a ka nin wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na halisa an bɛ to attaque ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min kɛra Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min Union africaine maaw ye olu bɛ bɔ juma tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2026 ni ka communiqué min kɔnɔna na Union africaine maaw yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ ko binkani wale min kɛra ni ka ɲɛsin Niger ka jamana nimayɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma k'olu b'o binkani wale yɛrɛ kɔni condamné ko wa o pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don Niger yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ale ni sous région jamana dɔw ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko farafinna jamana kelen-kelenna bɛɛ yɛrɛ de kɔni kunkan ko yɛrɛ kɔni don o ko hukumu de la min Union africaine ma olu b'u ka solidarité kɛ ni ka ɲɛsin Niger autorités ni Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na communiqué la min carila kari tɛmɛnen février kalo tile fɔlɔ san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko don tɛmɛnenw na ko min ye AES fintigilakaw ye ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni k'olu ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération dɔ kɛ opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka demi juguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw la an ka Mali état major général des armées yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 31 san 2026 min AES fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Akaba zone na ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Menaka sud yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni fɛ ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ ye min yɛrɛ kɔni ni Mali Niger ka frontière yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ ko nin dun kofɔlen yɛrɛ kɔni na min AES fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni u taara opération yɛrɛ kɔni kɛ localité kofɔlen na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw kunna ko AES ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye frappe fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɛ
ni ka ɲɛsin banbaci walijɛkulu ma yɛrɛ kɔni ma ko kɛra sababu ni ka banbaci walijɛkulu État islamique dans le Grand Sahara ni o ye EIGS ma yɛrɛ kɔni ko farapu fɔlɔ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka olu ka kɛlɛkɛcɛ maa 20 ani kɔ boyanko de bɔnɛ ani na ko farapu kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sababu ni banbaci wale maaw ka bolimafɛn sen 3 dɔ ni bolimafɛn sen 3 yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na banbaci wale maaw ka kɛlɛkɛminan caman yɛrɛ de kɔni kun bɛ a kɔnɔna na ko farapu in kɛra sababu ni ka o bolimafɛn sen 3 fila in bɛɛ lajɛlen cɛ min fɛnɛ ye moto caman yɛrɛ kɔni ko farapu in kɛra sababu ni ka cɛnni don o camanba yɛrɛ de kɔnɔna na ni localité kofɔlen in kɔnɔna na ko janvier kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 min an ka Mali fintigilakaw olu ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni senfɛ banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni sera ka boli ne ka tila an ka Mali fintigilakaw la ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bolila wa u ka boli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kun ye kɛlɛkɛminɛnw fo ka taa se munition yɛrɛ kɔni ma o si kun tɛ u bolo bilen ka da kan u bolila ni ka taa o to kɛlɛkɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na ko AES ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni sababuya yɛrɛ kɔni na o banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ o don opération yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko min ye AES ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw sera k'o banbaci wale maa yɛrɛ kɔni lakodɔn ni ka u localiser fɛnɛ ka farabu kɛ ni ka ɲɛsin o maa ma wale min kɛra sababu ni ka u bɔnɛw ni na an ka état major général des armées yɛrɛ kɔni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na y'a yira k'a fɔ k'an Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni tilalen u ka opération yɛrɛ kɔni na u taara su nu lajɛ ko su yɛrɛ kɔni layɛli yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye état major général des armées ale b'a cɛtiya ko min ye banbaci wale ɲɛma Abu Al-Gabash Ismaili yɛrɛ kɔni ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni fagara an ka Mali fintigilakaw fɛ opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko Abu Al-Gabash Ismaili ale kɔni ye banbaci wale ɲɛma dɔ ye wa maa dɔ min yɛrɛ kɔni kun lakodɔnnen don kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔ yɛrɛ kɔni kun don min kun bɛ walejugu kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko wa janvier kalo tile 29 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ye opération min yɛrɛ kɔni kɛ Inataba 4 localité yɛrɛ kɔni na ko opération yɛrɛ de kɔni senfɛ min an ka Mali fintigilakaw sera ka ni banbaci wale ɲɛma in yɛrɛ kɔni faga communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état major général des armées yɛrɛ kɔni ale bɛ sinsin a kan ko min yɛrɛ kɔni ale k'a cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka AES jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger walasa fɛɛrɛ ka se ka latigɛ min yɛrɛ kɔni AES jamana kɔnɔdenw olu n'u bololafɛnw ka lakanaw fɛnɛ ka se ka sabati jamana saba nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na juma tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka base aérienne min yɛrɛ kɔni bɛ Sévaré localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Mopti région de kɔnɔna na ko yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na wale dɔ kɛra yen nɔ yɛrɛ kɔni wale min yɛrɛ kɔni kɛra ɲɛtagaba ye Mali jamana yɛrɛ kɔni lakanani baaraw la ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min an ka Mali lafasali ministre ni o ye général Sadio Kamara ye ale kɔni ye drone A15 kuraw yɛrɛ kɔni di an ka Mali chef d'état major général des armées yɛrɛ kɔni ma ni o ye général Oumar Diarra yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna Sévaré localité yɛrɛ kɔni na ni drone ɲumanba in yɛrɛ kɔni dile état major yɛrɛ kɔni ma walasa an ka Mali fintigilakaw bɛ se u ka jamana lakanani baaraw kɛ n'a ye cogo min a yɛrɛ k'a fɔ ko drone in yɛrɛ kɔni dili état major yɛrɛ kɔni ma ko étape ɲumanba ye an ka Mali autoritéw ka fɛɛrɛlatigɛ yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛminɛn kuraw ye ka to ka o di an ka Mali fintigilakaw ma ko yɛrɛ kɔni étape ɲumanba ye o baara yɛrɛ kɔni hukumu na kan kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni lakanako gɛlɛya kura minnu yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali autoritéw olu b'u cɛsiri ni ka kɛlɛkɛminɛn kuraw yɛrɛ kɔni di an ka Mali fintigilakaw ma cogo min u bɛ se ka o lakanabaliya ninnu yɛrɛ kɔni kɛlɛ cogo ɲuman na cogo min mais général Sadio Kamara yɛrɛ kɔni ni ale de an ka Mali lafasali ministre ale ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Sahel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya dɔw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ ka sɔrɔ o gɛlɛya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛ hybride yɛrɛ kɔni o de bɛ yen nɔ fɔlɔ ko kɛlɛ min yɛrɛ kɔni wajibiya bɛ Sahel yɛrɛ kɔni région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni de la a wajibiyalen yɛrɛ kɔni don min yɛrɛ kɔni ye Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu k'u kɛlɛbolo yɛrɛ kɔni yɛlɛma ka d'a kan sanga ani wagati fɛnɛ jugu b'a kɛlɛbolo yɛrɛ kɔni yɛlɛma o yɛrɛ de kɔni hukumu na ka kan sanga ani wagati fintigilakaw k'u kɛlɛbolo yɛlɛma o de la kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ bɛ di u ma cogo min u bɛ se k'u ka kɛlɛkɛcogow yɛlɛma ko min yɛrɛ kɔni ye drone A15 yɛrɛ kɔni dili an ka Mali fintigilakaw ma cogo min u bɛ se ka jugu yɛrɛ kɔni kɛlɛ ni a ye ko nafaba bɛ o la ka d'a kan min ye nin drone A15 ninnu ye u bɛ mɛn boli la wa drone minnu yɛrɛ kɔni don n'u kɔni ye farapu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ma farapu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ farapu kilennenw yɛrɛ kɔni a ka
dɔgɔ yɛrɛ kɔni ko min ye Drone Agency k'ale yɛrɛ kɔni bɛ fili ka da k'ale ka farapu bɛɛ farapu kilennenw de ko wa Drone Agency yɛrɛ kɔni dira an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma o kɛ kulu ye walasa sanga ani wagati min ye finitigilakaw olu ka se ka fanga yɛrɛ kɔni sɔrɔ banbaciwale maaw ka kɛlɛkɛyɔrɔ la ni kɛlɛkɛminɛn kura in yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'ale ka baara tɛ dɔrɔn ni ka to ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ sanga ani wagati dɔrɔn ko fɛn don min yɛrɛ kɔni ka farapu kɛli yɛrɛ kɔni ka teli kosɛbɛ ni ko yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin a ma a ka jaabi ka teli wa a ka teli ka farapu kilennenbaw yɛrɛ kɔni kɛ ko in bɛ kɛ kun de walasa a ka se ka teliya ni ka farapu kilennenw yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin banbaciwale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ma ne ye lafasali minisiri ni o ye Général Sadio Kamara yɛrɛ kɔni ale y'i profite ni Drone Agency diyɔrɔ in yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka wele laban kɛ ka ɲɛsin banbaciwale jɛkulu maa ninnu ma Général Sadio Kamara ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni ma ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ de kɔni bɛ fili kɔnɔna na k'ale kɔni bɛ u wele u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni bila ka segin ni ka na jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka u tulo ja k'a fɔ k'u bɛ to u ka fili yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o de ye ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko min ye an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ u bɔnɛ u ni na ni farapu kilennenw yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka ɲɛsin u ma ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ka attaques yɛrɛ kɔni fanga ye ko camanba yɛrɛ de kɔni farala u kan ka d'a kan kɛlɛkɛminɛn kuraw yɛrɛ kɔni bɛ ka na d'u ma sanga ani wagati Général Sadio Kamara ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ma ɲina Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kɔ a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ka muɲu yɛrɛ kɔni ma ko wa an bɛ jukɔrɔmadon min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ an ka Mali jamana kɔnɔdenw fo o jukɔrɔmadon ni o muɲu nin bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan ko walasa yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ka opération yɛrɛ kɔni ka kɛ sebaya yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw f'olu yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon wa u ka so muɲu yɛrɛ kɔni ma an ka Mali lafasali minisiri yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a da bɛ taa se AES jamanaw ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu ka finitigilakaw ka bolodi ɲɔgɔnmaw yɛrɛ kɔni na walasa k'u ka kɛlɛkɛcogo yɛrɛ kɔni kɛ kelen ye cogo min bɛɛ bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka juguw kɛlɛ a y'a yira k'a fɔ ko AES finitigilakaw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka o baara min kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni basigibaliya min yɛrɛ kɔni bɛ AES jamana saba nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka dankari o la ka d'a kan jamana saba nin bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka o kɛlɛ ka bɔ yen nɔ ne yɛrɛ kɔni ye Général Sadio Kamara yɛrɛ kɔni a bɛ tasibila kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ otage la banbaciwale maaw bolo wa a bɛ tasibila kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma minnu binna kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na faso lafasali baaraw la wa a ka kumaw kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen yɛrɛ kɔni ko o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'an bɛ sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin juguko ninnu bɛɛ lajɛlen na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorité olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni olu mago bɛ se kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma kɛlɛkɛyɔrɔ la walasa ka se ka sebaya sɔrɔ banbaciwale maaw kan an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni cɛsirilen don o minɛnw bɛɛ lajɛlen dili ma o ma cogo min min yɛrɛ kɔni banbaciwale maaw olu ka se ka si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na Kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba yɛrɛ kɔni ko Bamako sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bɛ dusukasi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko juma tɛmɛnen janvier kalo tile 30 san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati ko muso dɔ n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale yɛrɛ kɔni ma lakodɔn fɔlɔ ko muso kofɔlen yɛrɛ kɔni taara a fili deuxième pont yɛrɛ kɔnɔna na ni o tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni pont fadi yɛrɛ de kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na ko in kɛra maa minnu yɛrɛ kɔni ɲɛna olu ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko muso kofɔlen ale yɛrɛ kɔni nana telimani yɛrɛ de kɔnɔna k'a nalen ni telimani kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ɲɔni a k'a yɛrɛ fili ji yɛrɛ kɔnɔna muso kofɔlen a y'a ka sagi yɛrɛ kɔni a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila kɛrɛfɛla la ne ka sɔrɔ k'a fili ji yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kabini muso kofɔlen yɛrɛ kɔni a fili ji kɔnɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna ko in yɛrɛ kɔni kɛra maa minnu ɲɛna olu y'u teliya joona ni ka secours maaw yɛrɛ kɔni wele ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka protection civile maaw ale ni brigade fluviale maaw yɛrɛ kɔni olu wulila teliya yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka muso in yɛrɛ kɔni ɲinini baaraw daminɛ ji yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ u ka se ka muso in yɛrɛ kɔni labɔ ka sɔrɔ baasi m'a sɔrɔ muso in yɛrɛ kɔni sara lahalaya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale de wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ale kɔni taara a fili ji yɛrɛ kɔnɔna kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ ko nka bolibana commissariat de police ma olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka nin ko in yɛrɛ kɔni lajɛ a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka latigɛ walasa kun min yɛrɛ kɔni y'a to ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni nana a yɛrɛ fili ji la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o kun yɛrɛ kɔni dɔn a kɔni yirala k'a fɔ ko muso kofɔlen k'ale yɛrɛ kɔni su ma ye fɔlɔ ko nka ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na o ko hukumu yɛrɛ kɔni na don nataw la ni muso kofɔlen yɛrɛ kɔni yɛrɛ ale ni a lakodɔn na an ye kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ o ko la an bɛ se kokura ne ka na o kunnafoniya yɛrɛ kɔni da aw tulo kan sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na
Araba tɛmɛnen janvier kalo tile 28 su ne ka dugu jɛ alamisa la janvier kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni binkani wale min kɛra ni ka ɲɛsin Niger ka base aérienne 101 yɛrɛ kɔni ma Niger faaba la ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni o ko in yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 31 san 2026 min yɛrɛ kɔni AES jamanaw ye ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu kɔni bɔra ne k'u hakilinata yɛrɛ kɔni fɔ ni binkani wale ko in na min kɛra ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni jamana ma AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɔra ni k'u ka hakilinata fɔ ni ko min yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ k'u kɔni o laseli kɛ communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni carila kabini Burkina Faso jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso faaba ni o ye Ouagadougou ye wa communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ dénoncé kɛ ko maa minnu yɛrɛ kɔni nana ni binkani wale in kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka base aérienne 101 yɛrɛ kɔni ma ko maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka Niger ka jamana nɛmayɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni visé ko wa o y'a dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni civiliw yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na k'a fɔ k'u bɛ t'u ka binkani wale in kɛ ni ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu na Mali Burkina Faso ale Niger olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan ni k'a yira k'a fɔ ko binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna na k'u bɛ binkani wale yɛrɛ kɔni condamné kojugu yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ko ni binkani wale yɛrɛ kɔni ye barbaria de ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko maa minnu yɛrɛ kɔni ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ u y'a kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka base aérienne 101 yɛrɛ de kɔni ma ale ni Niger ka aéroport international Jori Hamani yɛrɛ de kɔni ma ni o bɛ Niamey yɛrɛ kɔni localité la ni o ye Niger faaba ye ko maa minnu yɛrɛ kɔni ni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko wale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'u kun y'u ka binkani wale labɛnnen ko wa dabɔn kama yɛrɛ de kɔni kun don ka d'a kan o y'a faamu k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ kɔni Niger jamana nɛmayɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni ye Mali Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko ni binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Niger ka infrastructure kɛrɛnkɛrɛnnenw de ma ko wa maa min yɛrɛ kɔni y'a dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni walasa population yɛrɛ kɔni ka se ka olu ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni bila danger la ko dabɔn kama yɛrɛ de kɔni kun ye ni binkani wale ye wa o y'a kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ma ko in bɛɛ lajɛlen kun labɛnnen yɛrɛ de kɔni kun don AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni binkani wale min kɛra ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ma k'olu kɔni ye min yɛrɛ kɔni faamu na o de ye ko min yɛrɛ kɔni binkani walekɛla nin yɛrɛ kɔni o kun bɛ fɛ ka AES jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni déstabiliser wa communiqué in kɔnɔna na AES jamanaw yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa suguya camanw de sen donna a la wa AES jamanaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu b'a dɔn k'a fɔ ko jamana wɛrɛw yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka nin ko in yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don ka sanga ni situation yɛrɛ kɔni AES jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ hakilisigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ kɔni ni binkani wale yɛrɛ kɔni kɛ maa minnu ye binkani walekɛla nin yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don ni nafolow ye k'u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni nɔnɔ bɛ minɛ wa u bɛɛ lajɛlen bɛna lakodɔn don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ka sanga ni gɛlɛya ko in yɛrɛ kɔni Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni ye olu b'u ka solidarité kɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana kɔnɔdenw ale Niger gouvernement ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma wa AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min Niger fintigilakaw olu de y'u cɛsiri ni ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni ye o kɔni kana na fanga bonya jamana in kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni ye o bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko AES jamanaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ko wa k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko AES jamana kelen kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jateminɛw ka ca kosɛbɛ ko olu AES jamanaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka dankari banbaci walemanw ni o jukɔrɔmadonbagaw bɛɛ lajɛlen na ka AES jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka souveraineté yɛrɛ kɔni lafasa ni AES jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ye ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka lakana yɛrɛ kɔni sabati fo ka taa se fɛɛrɛlatigɛ yɛrɛ kɔni ma walasa AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka siniɲɛsigi yɛrɛ kɔni ka se ka kɛ bɛn ni kelenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na halisa an bɛ to attaque ko in yɛrɛ kɔnɔna min kɛra Niger jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min araba tɛmɛnen janvier kalo tile 28 su ne ka dugu jɛ alamisa la janvier kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye mercenaire dɔ ye olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka fintigilakaw ka base aérienne 101 yɛrɛ kɔni ma nin yɛrɛ kofɔlen ye Niger ka aéroport international la Jori Hamani yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ n'o yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Niamey localité la ni o ye Niger faaba yɛrɛ kɔni o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ min yɛrɛ kɔni Union africaine mɔɔw ye olu kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'u da se Niger yɛrɛ kɔni jamana ka nin attaque ko in yɛrɛ kɔni ma Union africaine mɔɔw yɛrɛ kɔni ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko wagati laban nin yɛrɛ kɔni na ko attaque min yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana kɔnɔna na ni o ye don tɛmɛnenw na attaque min yɛrɛ kɔni kɛra aéroport la ale ni ko janvier kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 ko banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ
ni ka ɲɛsin Niger ka village dɔ yɛrɛ kɔnɔma ni o ye Bozi ye localité ye ni o yɔrɔ kofɔlen bɛ Niger Ouest fanfɛla de fɛ wa ko binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka civil 30 kɔ bonya kɔ yɛrɛ de kɔni faga min ye Union africaine ma o y'a yira k'a fɔ k'u b'o attaque fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni condamné min kɛra ni ka ɲɛsin Niger jamana yɛrɛ kɔni ma Union africaine ma o yɛrɛ kɔni b'u ka nin communiqué in yɛrɛ kɔni kɛ juma tɛmɛnen de janvier kalo tile 30 san 2026 wa o b'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni walejugu ko in yɛrɛ kɔni kɛlɛ Niger jamana kɔnɔ na ko min ye olu Union africaine ma o yɛrɛ kɔni k'olu jɔrɔlen don kosɛbɛ wa Union africaine ma o yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin binkani wale min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o bɛ tali kɛ min yɛrɛ kɔni ye maajugu dɔ ye n'o ye banbaci wale maaw ye olu ka fɛɛrɛ latigɛ o la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lasira ni ka walejugu ta ka u sɛgɛrɛ yɛrɛ kɔni ko wa o banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin wale yɛrɛ kɔni kɛ olu bɛ ka dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni ni k'u ka walejugu kɛ ka ɲɛsin population ale ni jamanaw yɛrɛ kɔni ka infrastructure nimabaw yɛrɛ kɔni ma Union africaine commission président yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko kabini binkani wale yɛrɛ kɔni daminɛna Niger jamana kɔnɔ na min ye Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu y'u teliya ale ni u ye baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka jaabi gɛlɛmanba kɛ ka ɲɛsin banbaci wale minnu ma ko Niger fintigilakaw ka teli ale n'u ka baara kɛ kɔni ma k'o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni attaque yɛrɛ kɔni bilan yɛrɛ kɔni ma giriya kosɛbɛ Niger jamana kɔnɔna na wa Union africaine ma yɛrɛ kɔni b'u ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin maa somɔgɔw yɛrɛ kɔni ma minnu ka mɔgɔnin yɛrɛ kɔni tora ni attaque ninnu na wa Union africaine ma yɛrɛ kɔni bɛ sinsin a kan kosɛbɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu ka solidarité yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana kɔnɔdenw ale ni Niger gouvernement ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye Union africaine ma yɛrɛ kɔni ka communiqué in kɔnɔna na o bɛ hakilinaji kɛ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale yɛrɛ kɔni ye k'o ye menace ye bɛn basigi ale ni farafinna jamana maaw yɛrɛ kɔni ka jamanaw kɛli ye u ta ye ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale yɛrɛ kɔni k'o ye menace ba ye ni fɛnba saba ninnu ma wa o bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni olu Union africaine maaw yɛrɛ kɔni k'u pɛrɛnnen don ni ka Niger yɛrɛ kɔni dɛmɛ ko o baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ni six région jamana tɔw yɛrɛ kɔni b'u bolo di ɲɔgɔn ma ale ni u jɛɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o bɛ farafinna jamana kelen-kelenna bɛɛ yɛrɛ kɔni kun kan k'u yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ni ka Niger yɛrɛ kɔni dɛmɛ o fɛn yɛrɛ kɔni kɛlɛli la kosɛbɛ cogo min jamana kɔnɔdenw ka lakana bɛ se ka sabati ni yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye jamanaw ka souveraineté yɛrɛ kɔni ye o bɛ to u yɛrɛ kɔni bolo fɛnɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Union africaine ma olu y'a yira k'a fɔ k'u ka jugɔrɔma dɔ bɛ Niger population ale Niger gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ko o pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don ni ka Niger yɛrɛ kɔni dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan min ye banbaci wale yɛrɛ kɔni k'o ye menace ye bɛn ale ni farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ka jamana kɛli ye u tɛ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale ye k'o ye menace ba de ni fɛn fila nin yɛrɛ kɔni ma ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma